nɛgɛ ɲɛ 17 an taara gosi kan ye nin ye Bamakɔ a n'a lamini na a ɲɛ 12 u bɛ Washington DC yan VOA soba kɔnɔna la aw bɛ VOA ka kunnafoni turukalaw de kan ka lamɛn ka bɔ VOA so kɔnɔna na Kajatu Tarawele an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan an bɛna daminɛ ni farafinna ntolantanba kɛnɛ min kɛnɛ sigi bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ bi Mali ka samatasɛgɛw olu ni Namibi cɛdenw kan ka ɲɔgɔn kunbɛn awa an ka laselilikɛlaw minnu bɛ kɛnɛ kan yen nɔ an bɛna ale ka laselidikanw lamɛn o mana bɔ yen nɔ kobada ka taa kangaba cercle kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko dama firila ni baarakɛlaw ye awa ko mɔgɔ 70 ɲɔgɔn na nin tora la an ka laselilikɛla bɛna a sɛgɛsɛgɛliw kunnafoni tɔw bɛɛ lajɛlen di an ma awa an bɛ ka taalen ɲɛfɛ Lamɛniki jamana kɔnɔna la yan nɔ sigana a bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni Joe Biden ani Donald Trump olu ka cɛbɔya la u ka ɲɔgɔn kunbɛn na ka ɲɔgɔn ye bagolo siman kan Lamɛniki jamanatigi kuntigiya ɲinini cɛbɔyaw nɔfɛ o kunnafoniw fana b'an bolo an bɛna olu laseli kɛ aw ye ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali kɔnɔna la ani duniya fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka tɛntɛn aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan ka segin tuguni ka foli ani tanu lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ a ɲɛna k'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ VOA soba kɔnɔna la studio 6nan aw tulo bɛ Kiyatu Tarawele de kumakan na awa ka tɛmɛ ne kunnafoni ye an bɛna daminɛ ni farafinna ntolantanba kɛnɛ kunnafoni laban minnu bɔra heure 24 tɛmɛnen ninnu kɔnɔna la ani fana ka kuma fana Mali ka samatasɛgɛw olu ni Namibi olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sisan l'heure damadɔni dɔrɔn kɔnɔna na ayiwa miniti damadɔni kɔnɔna la n k'a fɔ parce que a wagati sera ka ban wagati koronen don awa mɔgɔw labɛnnen bɛ sigilen ka a makɔnɔ an k'an ka laselikɛla Siyaka Tarawele ka bɔ fo Koroko lamɛn Farafina sera ntolantan ɲɔgɔn kunbɛ ba ta ko bi sabanina n'a bɛ senna Côte d'Ivoire bi araba doya in na janvier kalo tile 24 san 2024 na jamana 16 minnu bɛ na 8e de finale ɲɔgɔndanw 10 olu bɛ dafa ka da kan poule ɲɔgɔndanw bɛ kuncɛ bi ni ɲɔgɔndan 4 tɔ ye nɛgɛ ɲɛ 17 Namibi Mali waati kelen na Afrique du Sud ani Tunisie halisa bi tɔ la nɛgɛ ɲɛ 20 ɲɔgɔndan 2 bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Tanzanie RD Congo olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Zambie ale ni Maroc olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ waati min na ko sisan Namibi ni Mali ka ɲɔgɔndan bɛ senna San Pedro Stade Laurent Pokou la ni kari kɛnɛ kan jatebɔ cayara kosɛbɛ poule ɲɔgɔndanw kuncɛtɔla an ni Sidi Traoré masalala farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Mali la a bɛ kɛnɛ kan bi sɔgɔmada in na Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw caman nana San Pedro ka na u ni yɔrɔ ta a ɲɔgɔndan na voyage jara kosɛbɛ an sola ka bɔ Abidjan kaw fɛ Korogo voyage kɔfɛ an bɔra sɔgɔmada na kan an kunda San Pedro kan Mali ka ɲɔgɔn sɔrɔ sabanan kan ka kɛ dugu min na Mali kunnafoni cɛrinaw fɛn fɛn kɔni déplacement kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se kɛnɛ kan yan bɛɛ ɲuman donna yan an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sebaya dama bi wulada na ni ɲɔgɔndan ni n'o ye kani ye a kuma cayara kosɛbɛ tile fila in na nin mana ne se sɔrɔ nin bɛ bi nin mana se sɔrɔ nin bɛ se sɔrɔ o ko bɛ cogo di ayiwa kumaw cayara tiɲɛra calcul machine taara ka jate bɔ ni nin ye nin ti nin bɛ kɛ tan o tɛ dɔwɛrɛ koyi n'i y'o ye ka caya waati o waati i b'a sɔrɔ ŋana dɔw bɛ yen dankarilen d'olu la olu menacelen don a bɛ bisigi k'a fɔ ko jamana minnu ye jamana baw ye balontan kɛnɛ kan olu ka bɔ ko fɔlɔ filanan kɔni n'i ye sebaya fila fɔlɔ sɔrɔ calcul t'a la karisa mana nin kɛ ni nin ye nin kɛ o t'i ka la bilen e bɛ garisɛgɛ sɔrɔ ka taa ɲɛfɛtagaw la o nka n'i ye kuma cayalen ka calcul machine ta ka jatew bɔ nin ye nin ye o mana kɛ tan nin ye nin ye o b'a yɛrɛ ka ko dɔ de bɛ gɛlɛya kɔnɔ ba Maliba alhamdulilayi an t'o gɛlɛya sugu kɔnɔna na an y'a ka bɔ ko fɔlɔ an sebaya sɔrɔ filanan ye machinili kɛ k'aw ka sariyaw bɛ yen ko jɔyɔrɔ sabanan minnu ka ɲi n'olu bɛ o jɛkulu 4 bi ta a mana kɛ cogo cogo an b'o jɛkulu 4 kɔnɔ pression tɛ anw kan an kɔni y'an ta ɲɛnabɔ déjà filanin bi kelen sebaya kelen kuru 4 b'an bolo bi ta in an b'a tan k'an ni da ka fɛnɛ sebaya k'a sɔrɔ ka kɛ jɔyɔrɔ gale ye n'o ye kuru 7 ye a b'a to i bɛ garisɛgɛ sɔrɔ bakuru wɛrɛ minnu bɛ yen i n'olu jɔyɔrɔ filanan jɔyɔrɔ sabanan dɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka ni fɛnɛ ma jɛkulu ban ɲɛmaya la a bɛ se ka kɛ i ni dɔ ka ɲɛma fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ntolata fɛnɛ calcul de jatew de don bɛɛ b'a essayer ka ɲɔgɔn éviter fo n'a kɛra wajibi min na a bɛ kɛ wajibi ye mɔgɔw kan n'o kɔni kɛra choix kɔni t'i bolo nka nin yɔrɔ in kɔni na Mali samatasɛgɛw n'u ye sebaya sɔrɔ bi u kɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ ye o b'a to an ni dɔ ka jɔyɔrɔ filanan bɛ bɛn a bisigilen don k'a fɔ ko olu ye mɔgɔ ye minnu jɔyɔrɔ ka fɛgɛn dɔɔni Mali ye se sɔrɔ Namibi kan bi San Pedro Mali ni
ni Burkina de be ɲɔgɔn sɔrɔ Korogo Mali be se ka taga dagayɔrɔ la walima ni Mali ma se ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ n'a kɛra filanan ye ani Maroc ka poule n'o be San Pedro olu be ɲɔgɔn sɔrɔ 8e de finale la. An ka sebaya sɔrɔ bi ka nan bi ci ka kɛ kuru 7 ye ka segin ka tɛ an jabala kɔrɔ la jabala kɔrɔ min an ye dɔlɔci fila kɛ a terrain kan déjà ni an be a terrain lahalo dɔn nazara kɔnɔ ko les repères o b'an ka dɔlɔcilaw bolo an be taa Burkina Faso kunbɛn ye tiɲɛ don a balontan be kɛ terrain kan anw be mun dɔn nka Mali Burkina fɛnɛ danjɛbɔ jamanaw don an be ɲɔgɔn ka kan mɛn a balontan bɛɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que Burkina Faso ni salaba ninnu fɛnɛ na u b'a la ka dankari jamana babaw la tile filanan dɔlɔciw la i b'u ni Algérie ka ɲɔgɔn sɔrɔ a banna filani bi la Algérie yɛrɛ be boli égalisation nɔfɛ walasa ka se ka Burkina ka kuru kelen ta Burkina kun ayiwa Burkina dun n'u ka parcours lajɛ 2013 ni Burkina ni Coupe d'Afrique finale joué Nigériaw dasi o doni bi cɛ Burkina jɔsen kaɲi kosɛbɛ Mali do équipe nationale fɛnɛ an fɛnɛ an tɛ petit poussé tɔ jɛkulu in kɔnɔna na an fɛnɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ balontannaw u be ɲɔgɔn dɔn n y'o de f'i ɲɛna danjɛbɔ jamanaw a ndolantan ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ nka ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunnumɛnɛ na Maroc fana o man nɔgɔn ni an ye Burkina invité ka na Maroc fana fan fɛ o fana ka gɛlɛn n'an ye Burkina invité ka na Maroc fan fɛ o ye fɛn gɛlɛmanba ye Maroc min ni a bɔra ka farafinna bɛɛ kunna wolo diɲɛ tɔnba ka ɲɔgɔn kunbɛw kɛnɛ kan a kelen ma mɛn kosɛbɛ fɔlɔ u na kɛnɛ kan u ye filani bi kelen de kɛ min ye mɔgɔ fɛnɛ gaw kamana na nka arabu jamanaw ka fɛ balontan ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ Maroc équipe min dun an n'u be ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn sɔrɔ la n'i y'a bakuruba fara ɲɔgɔn kan u ye dankari anw na siɲɛ caman nka balontan tɛ kunungo tɛ kunnasini tɛ balontan ye bi a be tan don min kama nka ne kɔni ne sidi kun kelen ne b'a fɛ a ka kɛ Burkina ye ne tɛ Maroc fɛ ka faro kan yɛrɛ ɲɛ b'i ka équipe la cogo de o ye laban ye an ka équipe in grasɛgɛ b'an bolo parce que an ye kibaruya minnu sɔrɔ jɛkulu dalafana n'a bɔra balontanna kelen na Musa Dunbiya k'o ma ko Siko ko a touchera a bulonbulon na o tɛ problème ba ye parce que deban yɛrɛ nana ale fana ma se ka grasɛgɛ sɔrɔ ka ndolantan kɛ fɔlɔ n'o kɔni bɔra la jɛkulu tɔ dalafalen no mankan tɛ tɔn in kɔnɔna na Mali grasɛgɛ bɛ a yɛrɛ de bolo balontan y'o i ka grasɛgɛ fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de ye ndolaci minnu bɛ kɛ i ka sebaya ɲini fɔlɔ mɔgɔ wɛrɛw ta olu bɛna kɔfɛ Mali équipe in kɔni yani kubu ka daminɛ tun ko anw tɛ favori la an bɛ kɛnɛ kan yan ɲɛmɛ mun fɛnɛ na an bɛ se ka an jɔyɔrɔ ye mun ye an bɛ se k'o kɛ ndolacan kɔnɔna na en tout cas ne kɔni dalen denmisɛnninw na ka kuncɛ ni Alpha Kaye VOA tɔgɔ la Abidjan Côte d'Ivoire sera ntolantan ɲɛmayaso ka sɛbɛnna mi tɛgɛnɔ bilara bi arabadoya in na janvier kalo tile 24 san 2024 na a ye Côte d'Ivoire sera ntolantan forobatɔn degeli karamɔgɔ bo baara la k'a labila Jean-Louis André Lucien Gassé n'o y'a tɔgɔ ye Côte d'Ivoire ntolantan tɔnba ɲɛma ni a ka baaraɲɔgɔnw k'u b'a da ntolantan kanubagaw Côte d'Ivoire kunnafoni dilaw ani kɔkan jamanaw ta fo ka taga se éléphants jukɔrɔma dondolaw bɛɛ kulo kan ko Côte d'Ivoire ntolantanaw ka karamɔgɔ n'a bɛ fɔ entraîneur Jean-Louis André Lucien Gasset ni a ka danga Ghislain Marie Joseph Printemps ko dansigira olu ka bɛnkan sɛbɛn na ka sababu kɛ u ka jaabi sɔrɔ baliya ye nin kani kɔnɔ wa ko Hermès Faye ni o ye ntolantanaw ka karamɔgɔ dankan dɔgɛrɛ ye Ivoire ka don o bilara maa nunu nɔ la sani wagati nataw cɛ Côte d'Ivoire ntolantan tɔnba ko k'a bɛ yafadeli kɛ jama fɛ éléphants ka nin jaabi kolon nunu sɔrɔli la kani kɔnɔ nga k'a dalen b'a la ko Ivoire sifin ntolantana nunu dɔnniya b'u la wa k'u n'a ɲɛ wagati nataw la VOA tɔgɔ la San Pedro Côte d'Ivoire jamana kan kan kɛnɛ kan Siaka Traoré ka laseli don an lamɛnnen don VOA baaraɲɔgɔn radio so Albayan kan Côte d'Ivoire kani hukumu kɔnɔ a kan bɛ kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan kani hukumu kɔnɔ ayiwa an bɛ se ka min da Siaka Traoré ta in kan o de ye ka duwawu kɛ Mali samata sɛgɛw ye k'an tulo don kibaruya dumanw na ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛna segin ka na kuma fɛn min ye kɔbada n'ale bɛ kangaba cercle kɔnɔna na ka taa kilo 90 ɲɔgɔnna ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛla la damanda la yen nɔ a yirala k'a fɔ ko dama de firila ni dama baarakɛla dɔw ye awa kunungo a kunnafoniw kun tɛmɛna an ka réseau kan yan nɔ kɔra mɔgɔ hakɛ min fɔra dɔ faral'o kan an bɛ don min na ko bi mɔgɔ fatulen jate o bɛ 70 ɲɔgɔnna la nin ko ninnu a lawaleyara condition jumɛnw na an ka Mariam Kuyate lamɛn a b'a ɲɛfɔ an ye kabini juma tɛmɛlen kɔbadani dama min bɛ kangaba sekili yɛrɛ kɔnɔ o dafirila maaw kan jateminɛw tun y'a yira kunu ko maa 53 o de su yela a dugulamaw yɛrɛ fɛ tile dama dɔ kɔnɔ kunu gouvernement ka cidenw wurila ka se a damada kofɔli na u ka wurikajɔw sen fɛ a yirala ko su hakɛ ko o sera 73 ma min laseli kɛla chambre des mines des artisans de Kulikoro o ɲɛmaba yɛrɛ fɛ Mamadou Touré a yirala ko maa minnu su yela k'a fanba bɛɛ lajɛlen ye malidenw ye minnu bɔla malida sigida caman kɔnɔ kɔbadani damada
lakana tigilamɔgɔw ka fɔ la ko baaraw tun tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ ko sabula lakanaminɛ fosi tun tɛ maaw bolo min bɛ u tanga u ka baara yɛrɛ kɔlɔlɔ ma i n'a fɔ a laɲinina cogo min na k'o de kɛla sababu ye ka nin dama in yɛrɛ dafiri maaw kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko mali kɔnɔ boroladamaw o ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ ka daa kan a bɛ baara lase funakɛni caaman ma ka sɔrɔ a damaw kɔlɔlɔ tan tɛ mariam kuyati ka lasilikan don ka bɔ bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa sisan an ka tɛmɛ ni kunnafoni ye an bɛ taga Tchadkaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko an bɛ tɛmɛ ni u ka ɲɛmɔgɔ ayiwa ne Tchad yɛrɛ jamana ye n'a yirala k'a fɔ ko a dɛnnen don Faransi la kosɛbɛ ani Faransi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo baarakɛ ɲɔgɔnyaw la awa ko u ka ɲɛmɔgɔ talen bɛ taama la Rusi jamana kan awa Mariam Traoré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a taabolo kan an ka kumakanw lamɛn. Baaraɲɔgɔnya siraw bɛ Faransi ani Tchad jamana cɛ Sahel kɔnɔna la. Nin ɲɔgɔnya in bɛnna waati ma fitinɛ donnen don kuma min na Moscou ani Paris cɛ. N'o dɔ bɛ tali kɛ Rusi jamana ka kɛlɛ kan Ukraine jamana kɔnɔ. Tchad furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Général Mahama Idriss Déby Itno taara Moscou jamana kan ni jamanatigi Poutine ka welelikanw ye. Nin taama in jatilen don ka bila tariku kɔnɔ. Jamana min jatilen don an ka balima jamana fɛ min ka yɔrɔma hɔrɔnya b'a bolo. N'a ka laɲini dɔ de ye k'a ka teriya siraw jiji u ni anw ka jamana cɛ. Nin kɛra Rusila jamanatigi Poutine ka laseliw ye min latɛmɛna u ka jabaraniso kan. A ko k'a jigi b'a kan nin ɲɔgɔnya min filɛ nin ye ka kɛ a ka jamana ni Tchad jamana cɛ nafa n'a tɔnɔ bɛna sɔn ka bonya u ka jamana fila jamanadenw ma. Mahama Déby lakodɔnna ka kɛ Tchad jamana ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye u ka finitigiw kɛlen kɔfɛ ka fanga dafiri nin y'o san 2 ye. Min kɛra u ka jɛkulu maramafɛntigiw ka wulikajɔ dangariliba dɔ senfɛ n'o wolola u ka jamanatigi kɔrɔ ka tanyali kan o min tun ye Mahama wolofa ye Idriss Déby Itno. O de kɔfɛ a yɛrɛ sigira jamana fanga kunna. Fanga dafiri kɛlen kɔfɛ a fa ka san 30 jamana mara kɔfɛ an nisɔndiyalen don i kɛlen kɔfɛ ka basigi la sabati i ka jamana kan wa an bɛna dɛmɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa i ka jamana ma. Rusula jamanatigi Poutine ye nin fɔ ka taa Tchad jamanatigi Déby ma a y'a fara kan ko Rusula jamana bɛ lakɔlɔsili la ko minnu bɛ ka kɛ Tchad jamana kan. Tuguni na sisan an bɛna duniya lamini kunnafoniw di aw ma an bɛ taa Iran ani Niger kaw olu cɛla la Iran ye laseli kɛ arabadonna k'a fɔ ko u bɛna Niger kɔkɔrɔma don yaasa u bɛ se ka bɔ u ka ɲangili bere min n'a dar'u kan ka kɛɲɛ ni u ka fanga dafiriliw ye n'a kɛra juillet kalo la san 2023 la n'u ye dankari kɛ Mohamed Bazoum ka fanga la o senfɛ ɲangili min n'a bilala u kan farafina kilebiyan fanfɛlaw ka kiliyatɔn n'o ye CEDEAO ye ani Union africaine fɛ. Teheran bɛ kan ka a ɲini ka bɔ a kelen na kunnafoniw ka y'a jira k'a fɔ ko sabila ayiwa ko ka essayer ka sɔ gɛrɛ farafina jamanaw la u ni Niger premier ministre ka ɲɔgɔn ye senfɛ Iran premier ministre dangan ale Mohamed Mokber a ye a jira k'a fɔ ko a ka jamana bɛ ni ɲangili ninnu bɛrɛbɛrɛli n'a a ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a bɛ ta k'a bila jamanaw kan ko olu b'a kɔn kosɛbɛ hakilina jiginna Iran yɛrɛ fɛnɛ bɛ nin ɲangili façon dɔ de kɔnɔna na ayiwa kabini u ka silamɛya wulikajɔba na u b'a fɔ ko révolution islamique nanzarakan na o kɛlen na u ye u lawaleya waati min na san 1979 waati la nka u sera ka u yɛrɛ piripiri ka fiɲɛbɔda sɔrɔ a la dɔɔni ayiwa a yirala k'a fɔ ko jamana fila ɲɛma ninnu ye bolonɔ bila kɛ gafe la baarakɛ ɲɔgɔnna la ka kɛɲɛ ni énergie ani kɛnɛya tasira ani u ka jigiɲɛkow ani sɔrɔ nasiraw kan. Guinée kaw fɛ yen nɔ Guinée furancɛ fanga ɲɛma colonel Mamadi Doumbia ale ye général Jala ta ni laseli ninnu kɛra Guinée masayaso fɛ u ka bɔlɔlɔ siraw fɛ ayiwa a yirala k'a fɔ ko colonel Doumbia ni a si bɛ san 43 la Laginɛ fanga a bɛ Laginɛ fanga kunna kabini septembre kalo la san 2021 waati min na u ye dankari kɛ président Alpha Condé ka fanga la ayiwa Doumbia a ye kalikasiɲɛ kɛ ayiwa ka fanga ni furancɛ fanga in ɲɛmɔgɔya ta ayiwa min senfɛ sɔrɔdasi fanga dafirikɛla ninnu kun ye laseli kɛ ko u bɛna bayɛlɛmalibaw ta ka ɲɛsin Laginɛ jo sariyaw an'u ka hakɛ sariyaw olu la awa tarata don na colonel Doumbia ale ye sɔrɔdasiw ani lakanakɛlaw ka unité fɛn fɛn min bɛ ne fini b'u fɛn fɛn kan na u bɛɛ taara ka taa a fɛ yen nɔ minnu cɛla
u ka force de défense olu mɔgɔ 400 ani 50 no olu bo o jate la awa ayolu bɛɛ de bisimila ka kuma ɲɔgɔnya kɛ n'u ye minnu kun nana kana laɲini kɛ a fɛ k'a ka kɛ generali ye u ka jamana kɔnɔna la awa Laginɛ masayaso ka fɔ la k'a banna ma kun fɔlɔ la wa u ye deliw kɛ a tilala ka jɔ a kɔrɔ bɛn kɛra kan a y'a ta awa a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko a bɛ force spéciale min ɲɛmɔgɔya la k'a bɛ n'o bila awa a ka dangan k'o bɛna a nɔrɔ bila. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan Mali ka tungaladen minnu bɛ sigilen kɔfɛ ne u kɛlen bɛ ka u bɛ jamana minnu kɔnɔna la n'u kɛlen bɛ ko olu jamanadenya sɛbɛnw sɔrɔ n'a bɛ jira k'a fɔ ko nationalité 2 b'u bolo Mali ta b'u bolo jamana fana ta b'u bolo ayiwa degunin dɔ ye minnu bɛ Faransi olu sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na a kɛra baasiba ye ko sabila k'u nana ka na ko visa kun tɛ ka taama sɛbɛn min b'u bolo n'o ye Faransi jamana taama sɛbɛn ye ko visa kuma don a kɔnɔna la ayiwa k'u selen Bamakɔ aéroport la yen nɔ lakanakɛlaw y'u lasegin a kɛra baasi kungurunin ye nka Mali yɛrɛ fanga ɲɛmaw bɔra ka kuma a koɲa kan nka hakaja o bɛɛ kɛra Mariam Traoré wulila ka se tungaladen minnu sigilen bɛ l'Amérique jamana kan yan nɔ ka olu ɲininka u ka hakilinaw la a kan a taabolo la an ka u ka baro masalakan lamɛn. Ni tile fila laban in na maliden caman minnu bɔra Faransi yan fan fɛ a caman ba de ye dekun sɔrɔ k'a sabu kɛ ko visa tun tɛ u ka passeport kɔnɔ dɔw la seginna bon a koɲɛ kelen don ka malien de la diaspora siran kosɛbɛ e ye maliden min sigilen bɛ États-Unis yan kibaruya ye i tulo donn'a la i y'a faamu cogo di? Donc a ko gɛlɛyalen don sisan an malien la diaspora bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an malien minnu bɛ bɔ Faransi yan fan fɛ fɔlɔfɔlɔ an tun bɛ se ka an ka pays de résidence passeport ta k'an ka carte nina fara kan ka don an ka dugu la n'o ye Maliba ye ko o koɲɛw gɛlɛyalen don bi bi na an ka jateminɛ ye mun ye o la an b'a fɔ n ko gouvernement ni diaspora u bɛɛ k'u sigi u ka jateminɛ kɛ ko in na n'i y'a jateminɛ gouvernement ma annonce kɛ k'a publier kosɛbɛ ka fɔli kan bila ka taa di ambassades bɛɛ lajɛlen ma yaasa u bɛ an ka diaspora ladɔnniya o ko ma kɛ kosɛbɛ décret taara Mali la mais an mun ye diaspora mɔgɔw ye an ma ladɔnniya gouvernement kan ka baara caman kɛ o communication na yanni u bɛ appliquer daminɛ bon mun ye an fana diaspora malien ye an fana kan ka jateminɛ an ko n ko Mali kura malien de la diaspora n'o ye malidenw ye minnu bɛ kɔfɛ u jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔna yiriwali ko la san kɔnɔ a nafolo hakɛ bɛ taa se fo sefa wari miliyari caman de ma hali waati min na gɛrɛntɛ sigira Mali kan n'o tun ye embargo ye malidenw ma a juguya dɔn kosɛbɛ k'a masɔrɔ u somɔgɔ minnu bɛ Faransi Amérique Australie Asie olu bɛ nafolo min bila ka taa da dumuni kow kama u ka maamakow furakɛli kow b'o la kalankow b'o la k'o kɛra sababu ye ka du caman dɛmɛ walasa u kana se ka tɔɔrɔya ninnu dɔn maa dɔw y'a yira k'a fɔ k'a bɛna sɔn ka fiɲɛ bila o yɔrɔ la bawo n'u ka malidenya ma lakodɔn ni sira ninnu la lafiya ye ka d'u ma olu fana bɛna u ka nafolo kasabi bɔli ka taa jamana kɔnɔ u bɛna dɔ bɔ a la e ye yɔrɔ faamuya cogo di? an ka nafolo ci ka taa an ka jamana kɔnɔ o tɛ se ka lajɔ bɛɛ kan k'i hakilina tigɛ n'o ye an y'an kɛ cogo cogo an ye malidenw de danbe banna an n'an ka gouvernement an tɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ gouvernement ka pari ye mun ye n'a ye décret bɔ kan ka maliden bɛɛ la ladɔnniya a kan ka nɔti bila ka na an ka ambassades bɛɛ lajɛlen n'an ka consulaw bɛɛ lajɛlen na malien jɛkuluw bɛ kɔfɛ o CSDM bɛ Haut Conseil des Maliens bɛ a bɛ se ka tɛmɛ olu bɛɛ fɛ ka an ka diaspora mɔgɔw ladɔnniya ministère kɛrɛnkɛrɛnnen de dilen don an ma kuma kelen don kelen an ka ministère kɛrɛnkɛrɛnnen ma wuli k'a jɔ ka bɔ publiquement k'a ɲɛfɔ malien den bɛɛ lajɛlen ye diaspora la k'a fɔ ko papier ko in a bɛna daminɛ ni m'i ta la tile n'i nana aéroport la an b'i lasegin a ministre ma kuma wa an yɛrɛ kun t'a kalama ko fo laseginniw daminɛra an sɔrɔla ka a mɛn bɔlɔlɔ siraw fɛ o t'a mɛn cogo ye mun ye an diaspora fana ye an fana tɛ se k'an ban k'an tɛ wari ci la an ka dugu la o tɛ se ka kɛ i y'a kɛ cogo cogo i fa kɔrɔ bɛ yen ba kɔrɔ bɛ yen o kosɔn hali ni dimiw kɛra an tɛ se k'an ban k'an tɛ an ka wari ci so.
ayiwa nin baro ni a ɲiningali tun tɛnkuna Hamidu Traoré de la ka bɔ Philadelphie. Ale ye maliyɛn tunkaranke ye a bɛ sigili Philadelphie mara la. Ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye ayiwa sigana ko bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni Donald Trump ani Joe Biden olu ka ɲɔgɔn kari ɲɔgɔnya la cɛboya la l'Amérique jamana kuntigiya olu baaraw nɔfɛ. Modibo Dambili bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn. Joe Biden ani Donald Trump u bɛ sɔn ka na ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni fanga ɲini kɛnɛ sira kan Novembre kalo la ka sababuya kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Donald Trump ale kɛnɛ ka sebaya sɔrɔ Ameriki New Hampshire olu ka nagakɔrɔ kalataw kun fɔlɔ la mun bɛ a bila sebagaw bɛɛ ɲɛma a ka bɛrɛbɛrɛtɔn olu ka cɛboya o ɲinini la ni dugukolo nafolobatigi a ye kumakan mun fɔ nin jaabi ninnu laselen kɔfɛ ka ɲɛsin a fadema ma Nikki Haley ni ale ye Ameriki jamana ka ciden kɔrɔ ye duniya jamanaw ka keleyatɔn b'a la tun jigi b'a kan k'a fɔ a bɛna sebagaya sɔrɔ nin dugu fitinin ni a bɛ Ameriki jamana kɛɲɛka ni kɔrɔyanfan na ni a kalatalaw u sinsinnen don laada kɔrɔw kan ani a yiralen don fɛnɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu don u bɛ kura ani kɔrɔlenw cɛma hakilila fanfɛla la. Donald Trump ye sebagaya sɔrɔ ni kuru 11 ye ka na se a ka 254 ma mɔgɔ minnu ye kala fili ni o bɛ taa mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 63 la. A ka sebagaya kɔfɛ mun sɔrɔla Iowa ale de kɛra cɛbɔya fɔlɔ ye Républicain ka cɛbɔya fɔlɔ ye mun ye sebagaya sɔrɔ dugu 2 la ka sɔrɔ a tɛ jamana ɲɛmɔgɔya la. Kɔrɔlen fɛn fɛn ye sebagaya sɔrɔ ni kalafili 2 ninnu na bɛrɛbɛrɛtɔn bɛ danaya de da olu mɔgɔw kan. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ mun b'a la sisan ni o Joe Biden ale fana ye sebagaya sɔrɔ New Hampshire u ka nagakɔrɔ kalataw la. Hali ni a y'a sɔrɔ a yɛrɛ tɔgɔ kun ma sɛbɛ yɛrɛ ye mɔgɔ minnu kun bɛ kalata nɔfɛ ka sababuya kɛ kɛlɛmisɛnnin minnu bɛ demokratu olu ka bɛrɛbɛrɛtɔn minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlenw na. Kalatalaw u ye a tɔgɔ bila kalafili sɛbɛnw na ni Nikki Haley ale dɔrɔn de ye muso ye. Républicainw ka nin fanga ɲini ko in na ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ ma ban fɔlɔ ale ni a fadema Donald Trump ni san 77 don. Nga demokratu ka cɛbɔ ni o ye Biden ye ale kɔni ye Donald Trump de ye komi a faden kalata kungo nataw la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Anthony Blinken l'Amérique kɔkanko kotigi ale bɛ taamala farafina gun kan kunungo a tun bɛ Côte d'Ivoire a tɛmɛna an bɛ don min na i ko bi a bɛ Nigériakaw fɛ yen nɔ Nigeria min n'a jatelen bɛ farafina tilebiyan fanfɛla jamanaba sɔrɔ sira nataw kan ayiwa a ye laseliw kɛ ka saranganiw kɛ ka laɲini kɛ u fɛ k'a f'u ɲɛna k'u ka mɔgɔ minnu bɛ taa sa ka don ni nafolow ye u bara ka baaraw kɛ ayiwa k'u ka lakana façon dɔ di u ma yaasa u bɛ se ka jɔ cogoya min na ka se ka baara kɛ n'u ye. Mohamed Toure bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka lamɛn. Nigeria, as Africa's largest country, largest economy, largest democracy. Tile kelen ɲɔgɔn ye kɔfɛ ni jamanakuntigi Bola Tinubu ye Abuja, Nigeria faba la. Ministre Blinken taara jagokɛyɔrɔba Lagos a ye kɛn yɛrɛ kunnafoniko daminɛyɔrɔ dɔ lajɛ yen ka Ameriki bɔfan sira n'o ye technologie yɔrɔ kura dɔ koromokari min bɛ Amerika fɛrɛbɔ jira. Monsieur Blinken ka mobili nin ye nin dugu ni bɛdaw la minnu falen bɛ mɔgɔ la mɔgɔ miliyɔn 20 ni kɔ bɛ min kɔnɔ ka sɔrɔ ka don san 100 su 20 ni fɔlɔnan na subahana masini siratigɛ gɛlɛnw n'o ye technologie complexe mana na yɔrɔ min na Nigeria ka fɛn kura jirala a ka programme ni cɛniko fiɲɛ sira fɛ n'o ye virtuel ya. Blinken ye Nigeria ka hakilitigiya tanu. A ko Ameriki b'a fɛ ka baara kɛ ni Nigeria ye ka wari bila Nigeria ka jɛɲɔgɔn kɛ ni Nigeria ye. Nga a y'a fɔ fana ko gɛlɛya bɛ yen hali bi walasa ka jagokɛlaw bisimila cogo min na. A ko At the UN General Assembly just this past September, President Tinubu said, and I quote, "Africa is nothing less than the key to the world's future." Ale ni Nigeria ɲɛmɔgɔ ye kuma ta dɔw kan i n'a fɔ n'a bɛ wele ko capital o seginni seko ni gɛlɛya min bɛ sen na n'o ye ka nabarako ban. Dunanw ka tɔn minnu sigira sen kan Nigeria olu kan ka yamaruya sɔrɔ waribɔnw n'o ye banku sanfɛla fɛ walasa ka nafolo segin u ka jamanaw na. Hali ni waribon sanfɛla ye waridonnaw hakili sigi jagokɛlaw ye ŋunukanw fɔ ko waatijan kɛra nin san laban ninnu na bawo Nigeria jamana kɔkan wari sɔrɔta bɛ ka dɔgɔya k'a d'a kan diɲɛ taji
n'o ye pétrole sɔngɔ dɔgɔyali kan ani pétrole bɔli jamana la. Abuja dugu kɔnɔ tarata don Blinken fana ye nafolo segini ko lawuli foroba la k'a sɔrɔ a ye sɔrɔ ko sinsini tanu min layidu taara Tinubu fɛ ale min sugandira salo. The future really is with Africa. It's no secret to anyone that in the coming years Ayauka kunafoniya usoro dongo do sogoma vewa tabalen kan vewa bambara ka kile kunafoniya kun folo sanga bisaba konona na obike dongo do tenen kata bla jumala sogomada nege kanya wolon flama na temeni sanga bisaba yi wasegimbika kan tuguni nege kanya kononton wati ni vewa tabale ayauka kile kunafoniya kun folo usoro Mali aleni jien bina kunkan vewa tabale ka kunafoniya kunkuna nyenyendi auma na bara nyogon ka wiliga joyi Mali konona na farafina aleni jien fantan nani belajeli bi arabaina Rusi jamana ye jalakili bla Ukraine kan ka fɔ ko u y'u ka sɔrɔdasiw ka sanfɛ pangurun pa dɔ gosi u ye sɔrɔdasi minnu minɛ kɛlɛyɔrɔ la Ukraine ka sɔrɔdasi minnu minɛ kɛlɛyɔrɔ la tun bɛ pangurun min kɔnɔna na awa k'a mɔgɔ bɛɛ fatura an ka Moribo Danbele lamɛn a kan a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Jado minnu ma sɛbɛntiya ni u carila bɔlɔlɔ siraw kan ye avion belebele dɔ yira ni a bisigilen do ko a bɛ Belgorod ni o bɛ Rusi jamana tilebiyan fan na a bintɔlɔ ka bɔ kabakolo la a kɛrɛ kan tasuma dɔ la. Rusi jamana ka sardasiw ka minisiri a ye laseli kɛ ko avion IL 76 ni sardasiw Ukraine sardasiw mɔgɔ 65 tun b'a kɔnɔ minnu minɛna Rusi jamana ka kɛlɛ senfɛ avion bolila mɔgɔ 6 ani bilasiralikɛlɛba mɔgɔ 3 ni u ye. A y'a yira k'a fɔ ko Ukraine finitigilakaw minnu dagalen bɛ Kharkiv jamana danbɔ la ni Rusi jamana ye missile 2 ci ni avion kan a ko ni waleya in ko ni ye jatigɛ wale ye. Ukraine jamana ka cakɛda sojɔ mun jan bɛ kɛlɛkɛ kɔsoladenw olu ka kɔɲa ye laseli kɛ ko u bɛ kan ka ni Rusi jamana ka ni kumakan ninnu sɛgɛsɛgɛ. AFP ma se ka Rusi jamana ka ni kuma in sɛgɛsɛgɛ k'i bolo da kisɛ kan nka Rusi jamana ka sardasiw ka minisiri a ye laseli kɛ ko ni waleya in kɛra heure damadɔ yani kasoden falen mun kun kan ka kɛ araba tile kɔnɔna la ni ale tun kan ka kɛ Belgorod o jamana danbɔ la. Kiev ale ka jaabi o ma bonya. Ukraine kɛlɛbana ni o ye Dimitro Lyubinet ni ale tun bɛ ɲɛmɔgɔw la yaasa ni kasodenw bɛ se ka falen cogoya min na ko a ka cakɛda so u bɛ sɛgɛsɛgɛli la nin kɔɲa la. Ni avion bina Koroshansky ni o bɛ Belgorod ale jamana kɛɲɛka ani kɔrɔyanfan na sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 8 wagati ni laseli kɛra Vyacheslav Gladkov fɛ ni o ye a mara gouverneur ye. Rusi jamana famaya so ka kuma latɛmɛna Dmitry Peskov ma sɔn ka kuma wɛrɛ fɔ na ko dɔrɔn ko kunnafoni minnu bɛ ni avion ben kan ko jamana famaw bɛ kan ka sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ kɛ a koɲa la. Sisan gɛrɛn kɔnɔna la Abibatu taara ka taa Sanata Traoré de sɛgɛrɛ ale ye dɛgɛfeerela ye a bɛ Bamakɔ commune 3nan na a ka dɛgɛfeere ni a kɛra sababu ye ka baara di musomaninw ni sungurudennin caman ma an k'u ka masala lamɛn. Sanata Traoré n'ale dɔnnen don ni Sanata ka dɛgɛ ye ka bɔ Bolibana Bamakɔ sigida 3nan la a ka ca ni san 30 ye manjaba bɛ ni dɛgɛ in kan min dilancogo ka ɲi ni musow ka taa se bugutiginiw ma n'olu bɛ taa mɔgɔ 10 bɔɲɔngo la bɛ baara k'a bolo y'a jilaja k'a ka yɔrɔ yɛlɛma ka kɛ baara yɔrɔ yiriwalen ye ni nin baara in ye Sanata Traoré bɛ ka se k'a jɔ n'a ka denbaya ye ani k'a ka baarakɛlaw sara a n'a ka baarakɛlaw ka fara ka client dɔw kan sɔnna ka an jaabi. Ne bɛnkɛ muso de baara hakilila nana Mayini Kɔnɛ o de baara hakilila nani na awɔ mais ale fatura. O bɛ ko a bɛ taa sini a bɛ yɛrɛ kɛ an bɛ tila k'a feere en plus donc nɔnɔ bɛ dilan ka si walasa ka se ka sew donc a baara tɛ se ka bila a don yɛrɛ la quoi a bɛ daminɛ comme sini ye samedi ta bɛ préparer vendredi wula fɛ donc a bakuruba bɛɛ bɛ ban samedi sɔgɔma k'a labɛn ka di client ma. Asitan Sare ka fɔ la Sanata ye jama jigi de ye olu bolo. A bɛ mɔgɔw dɛmɛ ko caman na quoi. Ayiwa ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na a k'an bɛn waati wɛrɛ.